Burkina Faso ɲɔgɔndan min labɛnna ka bɔ cikɛda min bɛ yuruguyuruguko ani surafɛndumu kɛlɛ n'an ko RENLAC réseau de lutte anti-corruption ale ɲɔgɔndan nin ɲɛsin no kunnafonidilaw ka baara ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa sɛgɛsɛgɛliko kan yuruguyurugu ani surafɛndumu senkɔrɔ. Nin ɲɔgɔndan tako 24 ni ale kuncɛra sibirilon tɛmɛni. Kunnafonidila minnu ye tari kɛ nin ɲɔgɔndan nin na olu tun taa se maa ɲɔgɔnna 30 ma. Sagado Nakanabo ale ye RENLAC cikɛda ɲɛmaa ye. Nous avons initié le prix de la lutte anticorruption en vue. An yuruku ko kɛlɛ ɲɔgɔndan nin sigi ka sele ka sɛgɛsɛgɛli kibaruya jɛnsɛlaw sankɔrɔta. Yuruku o kɛlɛ ko min lo a ka gɛlɛn. O sabura sɛgɛsɛgɛli kibaruya jɛnsɛn o ye fɛn ye min bɛ se ka kɛlɛ nin dɛmɛ ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ. Olu kibaruya jɛnsɛlaw olu ani anw min bɛ yuruku kɛlɛ kunna n'an ye baara kɛ ɲɔgɔnmanw ye. Ni sɛgɛsɛgɛli kunnafonidilaw ka ɲɔgɔndan ni o kiiritigɛ ɲɛmaa o tun ye Abubakar Sanfo ye ale min yɛrɛ kolon no kosɛbɛ Burkina Faso ka jabaraniso baara ka taa a ka baaraw la kunnafoniko kunna. Ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye ka taa olu ka kiiritigɛ kan. Kiiritigɛla ye ko saba de jateminɛ kunnafonidi sariya la olu de ye cɛsiri a kɛcogo ani a kɔnɔnako. N'an ko cɛsiri kunnafonidi baara la o de ye ka jateminɛ kɛ jamanadenw ka baaraw taabolo kan ni sɛgɛsɛgɛli ni kunnafoni bɛ se ka di o kan. Sariya laban min ye sariyasɛn lakika ye o ɲɛsinnen bɛ kunnafonidila bɛna baara kɛ min kan a ka kan a ka ko jɛlen sɔrɔ o kunnafoni bɔyɔrɔ la. Nin ɲɔgɔndan ni jɔnjɔnba o taara di Serge Atana Oulon de ma ni ale ye kunnafonidila ye ka bɔ journal min tɔgɔ ko L'Événement. Kamasɔrɔ ale min yɛrɛ nɔminɛlen don ka bɔ fanga ɲɛmaaw fɛ ka taa ni ale ye yɔrɔ min ko ma dɔn fɔlɔ. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan fɛnɛ ale ka kunnafonidiso journal L'Événement dansigira olu ka baara la fo ka taa se kalo 1 ma. Abubakar Sanfo kiiritigɛ ɲɛmaa ka taa nin ɲɔgɔndan nin na ale ye seereya di anw ma min bɛ se ka nin setigi nin sugandili ɲɛfɔ. Kiiritigɛla ye Atana Oulon ka baara minnu taabolo lajɛ olu de ye a ye kunnafoni saba minnu di a ka kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ. A fɔlɔ ye ko jatigɛwalenkɛlaw kɛlɛli kɛra sɔrdasiw ka jagokun ye. N'o bɔra Kari événement kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ janvier kalo tile 25 san 2023 la. A filanan ko Faransɛ fanga ka gundo ɲɔgɔn ɲɛba n'a nafolo hakɛ ye miliyari 10 ye. O bɔra mai kalo tile 10 na san 2023 la. A sabanan n'o ye laban ye ko Faransɛ fanga kɛra sɔrdasiw kelen ta ye. O kunnafoni bɔra événement kɔnɔ juin kalo tile 10 san 2023 la. L'événement numéro 495 du 10 juin 2023. Atana Serge Oulon ale ka sebaya sɔrɔli kɔni o jara kunnafonidila caman ye hali n'a sɔrɔla olu caman ye u ka dusukun tɔɔrɔ yira ka taa nin kunnafonidila ŋana nin ka nɔminɛni kan. Olu cɛman nin kunnafonidila muso nin bɛ yen ale min y'a tɔgɔ to dogora. O min wele journalisme d'investigation Burkina fan bɛɛ a ɲɔgɔn tɛ domaine nin kɔnɔ mais a kun tɛ nin kunkɔrɔta sɔrɔli minɛ na. Donc a ka collègue na a ka prix minɛ ale ma kɛ fɛn ɲanama ye. Kunnafonilaw minnu bɛɛ kun témoigner na nisɔn kun man di. Serge Atana Oulon ka jɔnjɔn sɔrɔni kɔfɛ faso kunnafonidilaw bɛɛ ka hakilina ye min ye o ye ko nin sifinlaka nin kɔni ale tun bɛ degun de lasera fanga ɲɛmaaw ma ni o tɛ ale ka baara kɔni fiɲɛ foyi tɛ o ra. Olu ko o bɛ min y'a la o ye ko nin kunnafonidila nin ka se ka labila a kana a jija a ka baara la min ye yuruguyuruguko ani surafɛndumu kɛlɛ ye. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.